Tiens, voilà. Ni corotane. Bon, il plan est Jonasa. Oh, j'ai oublié. C'est vrai, décision, il y en a marqué le montant. C'est-à-dire, affaire de tir, j'ai tellement aimé. Ouais. C'est moi qui l'ai fait, ça fait un bail à ma télé. C'est-à-dire ka kun ko bikoy a son jam menela ala ngira do ba sigira kashi fena ite fe mu kundo ne dabal ma banwa itu atukoro wato kramo to me e ma dili fena ka jewili kashi ya la te fe kanda do la sa ina fo ale rete sadi o re ka ne fa quoi non ay waro ne ko mo c'est-à-dire mauvaise nouvelle de ko di adam na wala krama adam na tay rabe karamo ko wense e che karamo ko chukoli nawa tewli dam na karamo kashi bana o mo na soy abe ko mi me kashi la ko sa kama na ko kunta ka o e fa kana kashi wara ke ay baro ni mo ko wa ne beta bari ni tata e baro ni ne mata sa abe nan du su chien me na kuma ro forma ka so ma sikini ya forma ne beta ngati la e baro kashi kai chema ala ki kishi ni ngono garama chaga gora ka fuke aga fini ya minere abila fe ka fini c'est-à-dire nyangwa ka boala non fini ya fini be mo ke mo ko badi effectivement c'est la style fena ni vina fo duk saga ni molare nu no papa even na agli jigi li bon vieux temps qu'est-ce que le su ka parle mais c'est il est donc lida il faut décaler et couper il faut décaler et couper. On a été dans tous les blabla du Mali. On a vu que décaler n'était pas au village. Je suis allé au campement. Là-bas, la pu décaler. Les vieux ont pu décaler. Allez décaler moi, à chamboler moi, à décaler chinois, décaler chinois. Laissez mon ami, voilà. Wallah. Non, mon ami, tu connais. I'm fitting many care. Foi. Ça dit non. Non, beaucoup nyere. Eh, che angoni te nunu fa nunu. No. O so ma pise mo de. Wallahi ne kunya fain kalambe to. Akala yere. hey diri ona Wan karamo. awa dam An faka do sofa. so wa Ça de karamo ma ngene de quoi. Suma mura ke me ka mene ka peshi. la yida Abda don ka la. ezigiri kono ke mangene ke betazu Afrika kalaw. ete ka sika kuma ka banwa teiti war nyini afura ko chebe la sia nyini diyan ngono de la ka chebe koro jumen ka be daka miri la sia la diyan ngono jeje la sia so ko ibi bara de ke koyi iti ka tutu ga bara la ki gerse ga nyini Karamo ko ma fo ko ne ga feno. anne ko nge ka feno di eso koro de ke ka ne ka bara ke ka ne ka dabla o wati wa ne ko ngi ga wardo dine madi o kalo koyi ngatina fu ngi ga ro bla o fana ma fo idi dere menyini yere igi gerse ga nyini nyere nyi wardo ni soro folo o mega ta doka saka o warni men bulu ko folo ngani ni wati temene bi wardi ya mewa awo No, abda mu desu ga jama do boyda. Nabe. kawake Aisha yaro nya fiengi ka yankare kono demsanu to kan la ko blanda la ne. O to ngo bajan na ko aga demsanu be ka bugo kare kono. Ma do ma shita ke ni ete. bajan e ko me bajan ne mawa Bajan. kawake itulu deunto iboro bajan ya sen ko manadi billaki Ato chile andu de ka funete ya demsan nunu shima maro twin beni dakando ni ulu dakandi ya famo ayo siga Mal bo tu go boru duma ko wu ma ga. ayo siga ko gersiga nyini Karamo ga sabe na fa me ko ki jene ga war ko kudi. ai ini wati temena mena meta garabal la Ala gani. awo meta garabal la awo Saka. awo mena meta garabal la kada awo Kilo te karakola ko saka. O kamna ta saka saka. Pata ko saka matara na mino nyimiu. Ma faro bi da karamo la katika warchi utike fuka se saka sama. Je da te ga saka nyimiwa. Lale to tuna biga banana wa. Amana wuru kilinda mo. Amana ka to. O ga fendo be ko mugutar jinni. Auma sigiyara kongoni duaba. Auma sigiyara kongoni duaba. Ita saka duwe. Hanga sigi. Sigi. Ante mere glu.
Non, tu vas. Non, mais la moufie. Voilà, il va remettre le coup d'ala. Oui, oui. Non, vraiment. Mon club de la floune, voilà, tu Banikera, et Sabalisa. Non, et Sabali, quoi, Wallahi. Aïna. Al Michel, la Hadonga, pour Data Ferry. Elle est en deux. Elle est en deux. Vraiment, Et là, pour la sac, et un bout de la toile avec le raté de Hauta, aussi avec Bolo, avec Don, avec Clou, et la il veut y avoir fama. Avec d'eau de Bamata, à la Lara, la Yosa, à la Canera, Canta, c'est-à-dire un conquitimna, la Conoa, Naveta Gemuna, la Cofena, et c'est à la taille, ou à la taille. À ta voix, tu commences. Wallahi. Bebeta quoi, Rebeta, Madeshi, Rebeta, oh, Mega, il y a Krango Black Kashimuna, what are you talking about? Allez dans le sur Kashilin. Avec fait les ɲininka da tala bina ne ɲininka cogo min na kɛ a y'a suru ka se ya e ka mɔgɔ ma ba e ma ne ɲininka ta la mun bɛ e bɛ kule la ale de kun ka kule ka bon i y'a jɛ walayi ŋɔni ko in a ka ko in karamɔgɔ yɛrɛ ka ko in sɔnja min na ala ni kira mun de kun b'o jɔ kun b'o de mun de ne yɛrɛ dépassé quoi ne kasi dabila a tila k'a lajɛ de Dili a ka ɲi quoi ni te mun an bɛ taa te dɔ di ma a m'o k'i ye parce que dusu kasilen don muso dusu man ka kasi n y'a mɛn a ka te dɔ de y'a mɛn an kɔni an bɛ dugawu de kɛ bamakɔ hali ala ka yen wusa amba Dilika sumandina a bɛ tɛmɛ lala ouais ko bɛɛ sɛbɛ y'a sɛbɛ bɛɛ sɛbɛ i sɛbɛ dɛ Dili sɛbɛ a ka sɛko ye an fana sɛbɛ an ka kow ye cɛ n bɛna mun f'i ye i fana n ka cɛ i ka c'est-à-dire i ka siliw ani mucaca de ka sili de bɔ o ye n'i ye sanfɛ ta bɔ c'est-à-dire ni e ka sanfɛ ta bɔ ta sa m'a f'i ye n ko bɔn ko jumɛn dɛ Fernando muchacha Fernando Fernando muchacha an na yɛrɛ jɛntuma na wallahi no karamɔgɔ wallahi nin de ye wɛzɛ ne de y'a fɔ yan wala yan sigida maa bɛɛ ye awɔ ngo karamɔgɔ wɛnsɛ ngo e ɲɔgɔn tɛ karamɔgɔ la wallahi i y'a fɔ ne de y'o fɔ bɛɛ ye awɔ ngo karamɔgɔ ka caya nka karamɔgɔ wɛnsɛ ɲɔgɔn i bɛ se k'a fɔ i y'a ɲɔgɔn ye k'o ye cɛ ye i y'a ɲɔgɔn ye n'o ye jɛɲan kelen a ka promotion ɲɔgɔn b'a la nka ni karamɔgɔ wɛnsɛ ka dɔnni ye kelen o ye nkalon ye i t'o ye fiyewu. Zikiri Cɛmɔgɔ n'i sera ka kuma di yan don n'a bɛ diya i ye tɔgɔ dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ karamɔgɔ wɛnsɛ ma wa ala ye diɲɛ da ma a ma deli k'a fɔ karamɔgɔ ma wa maa t'a fɔ karamɔgɔ ma ne tɛ i b'o tɔgɔ in dɔn wa o ye jumɛn o tɔgɔ de ko ghetto fabulu nigga fara gang ghetto mafia gang nigga fara gang ghetto gang ji wayi ayi o tɛ sa ayi a ka rappeur kuma ninnu ne t'o ye o tɛ rapu ye koyi o ye k'i tanu de karamɔgɔ a ma deli k'a fɔ karamɔgɔ ma ni e tɛ wa a tɛ fɔ karamɔgɔ ma ni e tɛ ok n bɛna le n ka saraka bɔ an bɛ min dɔn dɛ wallahi o de ye nin ye sabu k'a da kan ne teri o teri bɛ yen n'o bɛ karamɔgɔw ka da la olu wallahi semaine kɔnɔ kɔni siyɛn 3 siyɛn 4 olu da ni tulu de bɛ ɲɔgɔn na wallahi o tɛ fama tulu zikiri kɔnɔ n bɛna min fɔ ye sisan nin y'aw ka tulu dun de latigɛli alhamdulilah fɔ ye n ko n bɛ maa caman ka saraka bɔ ne mago bɛ nin saga in biɲɛ dɔrɔn la mɔgɔ tɔ m'a dɔn karamɔgɔ ni ka kalama dun tɛ kelen ye karamɔgɔ wɛrɛ karamɔgɔ ye e de bi ka cɛbaw mago dilan e de bi ka musow denmisɛn fara maakɔrɔba kan e de b'u mago dilan na wɛnsɛ e de ye karamɔgɔ ye i ni kakalamaw tɛ kelen ye. n bɛna min f'i ye n'i ye saga in faga i b'a sen ta k'a kunkolo ta k'a kan ta ka tila k'a nun ta n'a y'i ja i b'a galaka ta. karamɔgɔ o tuma ne bɛ woro ta e ka woro ta hali ni foyi ka di ye a y'o ta ni ŋunan ka d'aw ye a y'o fana ta. karamɔgɔ i b'a dɔn min bɛ yan depi saga in ma na fɔlɔ ne n'u bɛ saga jeni ka saga. karamɔgɔ an bɛ yan dɛ kana ɲinɛ an kɔ koyi. karamɔgɔ ayi na jɛlɛ kɔni ka jan sa sinɔn a tɛ ka sa.
wallahi Yorego. wallahi ni nyoko kakalamata Ego ko kakalamata fabi yelo la. Fabi yele ka so kakalaba. an ka ku ye sogo ko di na yanga sogo dasi yanga sirata to onwo sigidi yara kongo ni duaba anga sigidi yara kongo ni Wallahi. Jewara. wallahi wa kisi yakili sigi koy yakili sigi foy tina kila na en fait sigi nyonga jugu malola te jugu malola Sengara jugu malola Fernando muchacha Saule Fernando muchacha Igache abga nan sakade sakade igache gulo bibo sakani era plus dola Chai ni sakade bomi mo ko ba dola karamo atara David dola na anta yin ala fa ga na wa atara David dola ala karaboko wese che karamo la sakade ni wala ni saka ku nyona awo kama doka saraka bo awo ka sakade do mena frado kala sisa le karamo wa ro ali ga doni saka yego abliga soda la ou be ka du flague do maka mine effectivement ou bien amay kuru kono ya fa amay kuru kono e ka c'est-à-dire loisir du da imbe yele kuma be do be se kana dundron nga saka infuni ka tanay ya ne sécurité ima abesi abe sécurité la do biga saka ta dro ay be ku la sambe ma ni aw fon ka saka chien wa do ba tare amay ya ne position ma be kuru kono do karamo atigele meni lan sebede ka karamo ka saka chien o jinya wuli di ni ala e cho che chika magan ne baro ki magala fe che dunga koto ko billahi abe anya bena na tene do ne ni cho che ne bolo fen shebe na nai ayo nai ni janne be ni foni ka ta siri kene mana na sisa che shite mahal kora wene do ni cho che magalan na ne rete kuma me mte kuma re billahi ni cho che magalan na yusi kana nai al na kadne ne be ni foni ka ta siri fo tour d'Afrique la ni wati me jameta no fe chete magala chenga che kamiga che dare ni to afora oye ko karamo ga be jamala gansan karamo ni cho che magara na ibaro ki magara fena ni mi madala doro billahi ko kana shwen kale ibe ya de bola sigi yo yala si no ya kumare tala ni cho che magara na ibaro ki magara fena ayo akil lan dro ne fie saka ga sante kuy na soro ere da woro bay ko kutsiga kila c'est pas un problème akana joro la ere oh ya pas de problème awo akana joro la al na jama foni bo akomo ayra kete ulade na be ma foni mitati ai no kana na no meta foni mitati na kenema Chete magala. Flow angani. Ale waro ne be ga saka karamo ya sisa be. Che de beta che beta. La karamo be se tati. C'est-à-dire ibaro allié karamo ko ibaro bi atifo. Amai. Ai abe sere sa fara. Bana. Che kana so yele ne so ne ka so ayo. Ne ma foyo ngone karamo ko de wo. Ni ne te karamo ko ese ma bu ka saka de ma ko ne ka bo. No mataji. Ese mo ko se karamo ko bula. Ne teriga doga samara shmena aka samara en valeur beta wa bisabala aka sibato dona donne kan ko foni ko basite sera no be nulu ke nasila kadama naka kunai dugu jera dora aka samara sora kadala le secret mo be se a twindoro foi ninga ka min to tukam na ai no ibaro shewra na nga fetu na dora mi fe na nga fetu na dora mi fe no karamo ibi ka don wala bo aka te uli ya pas le problème kan 7 do ke wala ko ke sakai na ka soro ka chebu ka saka be tum chien o te ni karamo be se karamo ouais voilà il est parti bon Flo, c'est ce qu'on va faire. Donc on va prendre une. Ouais, je suis un intérêt, je suis un parce que ah l'a dit. Les chibanto te makala dit quand même. C'est-à-dire ça il y a mais affaire du moyen d'ailleurs mo ko warlo. Effectivement. Mais il faut qu'on a côté là. Ouais. Parce que maro abso ina de so no quoi. Ouais. Anti terminer. Amen tout quel moyen. Ah oh, fouille. Avec là nan sigi. Avec là nan sigi là pour fouille. Là pour fouille. Non. Ai. Flo, ni jate ni ai. Che mo ko mi dala de che mo ko ni ko bage. Iba ram na muya.
n'a ye fonini kɛ i bɛ taa la i n'a sɔrɔ o bɛ da la o bɛ da la an donna k'u to yen nɔ bon tu sais ce qu'on va faire m'a dɔn plan kan ka sɔrɔ i bolo i b'a essayer k'u non o tɔmɔ bon i b'a dɔn 5 minutes de b'i bolo pour que ka taa n'a ye effectivement cɛmɔgɔ ni koba kɛ je vais arranger ça wallahi cɛ ya sigi n ko yan ta ni bugu de ye yɔrɔ a man ta ni dɔrɔn k'an ta sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye dun ta ka sɔrɔ a banna cɛ cɛmɔgɔ ni koba kɛ cɛ aw yɛrɛ ka lɛgɛ ba a ye n'an ka cɛ dɔ fɔ karamɔgɔ ye quoi il faut que ne ka ci dɔ de fɔ quoi c'est à dire karamɔgɔ bɛ ko dɔ de kɛ a tɛ bɛn quoi ni kalo sara mɔgɔ tɛ sunɔgɔ jagoya kan ka kalo sara mais a ye koko wo lɛgɛ ba ye a ye wo lɛgɛ ni kɔni ye tiɲɛ dɛ bon ɲinan de bɛ donni fɛ ni ɲinan donna nin fɛ a bɛ t'i ka minɛnw bɛɛ tiɲɛ o yɛrɛ ka bɔ a la hali zon bɛ se k'a kunkolo don a fɛ ayi wo yɛrɛ min filɛ ne filɛ nin ne yɛrɛ ɲɛ b'a wo bɛ yan sanfɛla lajɛ ni lajɛ zon bɛ se k'i kunkolo don nin fɛ k'an ka fɛnw lajɛ k'a lajɛ ni mɔgɔ bɛ kuru kɔnɔ mɔgɔ tɛ est ce que zon tɛ se ka lajɛ k'aw ka fɛn suɲɛ mais aw yɛrɛ ka jateminɛ mais karamɔgɔ b'an ka wari minɛ mais a tɛ k'a ka so dilan an bɛ nin fɔ a ye mais an ka nin tiɲɛ fɔ a ye an bɛ nin fɔ a ye ne ye miiri min na quoi n bɛ ka dimi de quoi n'i ye ko in ta ka lajɛ aw de bɛ so kɔnɔ aw kan ka nin fɔ karamɔgɔ ye cɛmɔgɔ anw ta ye dalasigili ye mais aw minnu bɛ tu kɔnɔ e bɛ fɛ ka bɔ ka na anw coron de o parce que e ma anw ma nin fɔ karamɔgɔ a bɛ na anw dɔgɔya non kɛ an b'a fɔ ye non aw ye hakilina mun fɔ an de kan ka fɔ aw y'a to yen an b'a fɔ aw y'o fɔ a ye merci o de don non c'est vrai an bɛ sɔgɔma kɔnɔ dilan an mago bɛ a la cɛmɔgɔ i jɔ e yɛrɛ ka nin ko sugu lajɛ bani an ka nin yɔrɔ kɛ filo ye tiɲɛ fɔ nin kelen la dɛ e yɛrɛ cɛmɔgɔ e bɛ joli sara kalo kɔnɔ dɛ ayi mais bon nin bɛɛ bɛ kɛ kalo mana sa dɔrɔn karamɔgɔkɛ b'an bɛɛ ni siri k'a d'an kun e kɛ bɛ ka maaw ni siri k'a d'an kun hali k'olu yɛrɛ sago k'u ye i dɛsɛlen don hali sisan cɛ bɔra ni saga san ne ko n ko e ka kalo wɛrɛ n k'a ka jan a ma se ka jɔ o kɔ a tɛ jɛn o n y'a f'i ye n ko silamɛyannama tɛ karamɔgɔ tɔgɔ de b'a la karamɔgɔ tɛ n ɲɛ b'a la filo tiɲɛ b'a fɛ nin na dɛ wo min filɛ nin ye hali ni zo y'a kun don nin wo fɛ a bɛ yeli kɛ a bɛ yeli kɛ a bɛ yeli kɛ o ayiwa a b'a la o nka e kɔni an bɛna kɛ cogo e ka an bɛ taa la de an ka fini tɛ siya koyi an kɔni bɛ cɛn d'u ma mais a tiɲɛna a ɲɛna a bɛ kɛ k'an to an fɛ yen dɛ an ka sigi yɛrɛ kɔngɔ de don a ba an ka sigi yɛrɛ kɔngɔ de don a ba an ka sogo kɔnɔ an ka nin ko nin dun an ka kɔnɔ hali ta dɛ f'a kana ni woro ye n'an ka sogo in dun an tɛ bouger pas u y'o de fɔ ko bouger pas ouais mission accomplie. Ah ouais. Qui est Karamɔgɔ ye? On verra aujourd'hui. J'espère que mon ami a assuré. Voilà, l'homme fort. J'ai confiance en lui. Moi, avec lui, les complots, ça marche. Quand tu as un poteau, ça, c'est jamais. Oh, oui, c'est mon ami. Voilà. Aïe, wa. Nous, affaire de nous, il y a la yoro sur les mots. Non, il y a plus. C'est garanti. Ah, il y a mon ko aller au blanc et monument là. Tour d'Afrique là. Tour d'Afrique. Eh, j'ai ne devant les mots. Moi, pas faux quoi. Et pour le aller pour l'entendre quoi. Karamɔgɔ bɛ se baara kelen mun na an bɛɛ b'o dɔn yan. O ye muso fura ye. O ye muso o kelen ni sɔnnen don a y'o la dɛ. Ayi ne fana sɔnnen don a ye. Non sɔnnen don a y'o la yɛrɛ. Tagabɔnaw dɔrɔn de b'a bolo ci. U bɛ don cogo min u bɛ bɔ ten. Et puis u si tɛ ɲɔgɔn ka ko kalama. C'est ce qui m'étonne. Ayi. Ou bien mun ye cɛ ka de. C'est-à-dire an bɛna teriya banbali tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Muso sira fan fɛ. N'an sera ka sɛgɛrɛ dɔɔni sɔrɔ gundo dɔɔni sɔrɔ musoko in na. Ayi a banna. Ayi o kɛlɛsi b'a bolo. Ayi a banna. O sɛgɛrɛ b'a bolo. Ouais. Nka k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ bon ou bien fɛn ninnu. Ayi. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ siran a ɲɛ anw tɛ. Kɔni tɛ. An cɛ nin affaire ɲuman ye bi dɛ. A bɛ ɲɛ koyi. Est-ce que Alima tɛ chance porter la? I ni Alima mana ye dɔrɔn ni ni Alima ye ɲɔgɔn dɔrɔn affaire ɲuman dɔ bɛ na. C'est vrai de i b'a dɔn ni ko in lakɔlɔsi bi la ko tɛ quoi parce que à chaque fois ni ne n'a ye ɲɔgɔn ye o dugusɛjɛ ou bien o donni bɛɛ c'est-à-dire ko dɔ bɛ girin ka na ou bien wari ko cini dɔ bɛ na non ne kɔni bɛ wari sɔrɔ o don o sika ka bɔ a la o kelen de a n'a ka ko bɛɛ a chance ka di koyi o de y'a tɔ diya ye. A chance ka di mais a bɛ se ka kɛ den garisɛgɛ de bɛ ka na quoi o yɛrɛ fɔ den sɔrɔ ko la quoi. O fana ye tiɲɛ ye. Ko ni den nana a n'a garisɛgɛ de bɛ na quoi. Muso de tɛ yɔrɔ muso de don. I den ko yala muso. N'a famara koyi walayi bilayi jaa m'o fɔ walayi ne n'a famara. Mariam tɛ. A tɔgɔ de Mariam muso de don. C'est-à-dire ni den fɔlɔ bɛnna muso ma i hakili la tigɛ o ye sɔrɔ yiriwale ye. Wulibali le don. Nun ko ninnu. Cɛ moi je savais pas ça. Ne mamuso de nin fɔ ne ye. N ko ne tun bɛ sigi n ko ne ye mamuso lamɔden de ye. Ah non o kɔrɔ ye dans quelque temps seulement. Ah non an bɛ kɛ fɛn. Mais ni kɔni n'a ye nin feere an bɛ nin wari tila nin ye. An bɛ nin wari tila o komi ne ye action fanba kɛ donc ne ta kɔni bɛ caya dɛ. Action fanba wa.
ne kuma taa sira jɛ est ce que kun bɛ se ka bɔ cɛ i yɛrɛ fɛnɛ san pɛrɛ nka o i tɛ manamana ko dabila. non non non. sinon Flo. ouais hadamadenya ma nɔgɔn dɛ. hadamadenya ma nɔgɔn. i b'a dɔn e yɛrɛ bɛ se tɛ wuli e tɛ wuli daminɛ sisan. nin kɔni Flo o bien dɛ. depuis fitinin e bɛ tɛ wuli. fitinin ne bɛ tɛ wuli la. non ne yɛrɛ b'ale bɛ ka suru cogo musi ba de b'a la. cɛ. non i bɛ se tɛ wuli la yɛrɛ. Ano bi a komali do. Sabula ko te kun bɛ wuli aw fɛ yen dɛ. Ko cɛ. Lala. A tɛ ku a la, a tɛ ku a la. Ne kɔni b'a lajɛ a tɛ ku a la. A tɛ ku a la. Cɛ an bɛ kɔmɛsiyɛn de la. Ne filɛ nin de. An bɛ ko ka filɛ nin de to yan. Cɛ baara mɛ ko kelen de b'i ka te wuli la quoi. I ka suma. Ayi mɔgɔ bɛ se ka 1 heure kɛ a sigilen bɛ e kɔrɔ i tɛ te di mɔgɔ dɔn. Non, bara a filɛ karamɔgɔ filɛ ka joli ne ma. Karamɔgɔ fara ka te filɛ a b'a sigi yan 1 heure. Cɛ te n bɛ fɛ ka premier ni deuxième troisième aw bɛ se ka 3 heures kɛ. est ce que a tɛ te nɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Karamɔgɔ olu fana ma ko dɔ de fana faamu. c'est à dire te duma ale tɛ girin girin de. o fana ko ten. te duma tɛ girin. mais n'a ma min joona a nɛgɛ o mɔgɔ. ayi te duma fana tɛ girin girin. a tɛ girin girin koyi. non ni karamɔgɔ ko ten. non c'est bon. mais bara i bɛ to ka te fana teliya. awɔ ma faamu. awɔ. y'a faamu. i ɲɛ bɛ jɛnatigɛ sɔgɔmada caman ye. c'est à dire jɛnatigɛ ye sɔgɔmada caman de ye. cɛ karamɔgɔ bɛ leçon di la an t'an sigi an tɛ gɛrɛ a la. an gɛrɛ a la a bɛ leçon di de la. karamɔgɔ conseil min fɔ la ka di ye. a ka dɔgɔyalima minɛ man n'a ye. ayi c'est à dire Flo. bara. i ɲɛ bɛ kuma dɔw la ko dɔw bɛ maanifin sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn a kɛra cogo la. ko walahi. ne terikɛ dɔ tun bɛ yen. i terikɛ. karamɔgɔ don. nka ale b'an ka dugu de. walahi. a y'o ye a b'a fɔ k'a bɛ se ka nin kɛ a bɛ se ka nin kɛ a bɛ se ka nin kɛ. k'a bɛ se koba. k'ale bɛ se kobakɛ la. walahi. mais n'o de fɔ c'est à dire hali n'i kɛra karamɔgɔ kan i b'o kumaba yɛrɛ de man ɲi. a village min na kobakɛlaw bɛ yen. kobakɛlaw bɛ yen dɛ fara. et puis tiɲɛ don dɛ. ayi ne m'a fɔ ko kobakɛla tɛ yen o mais c'est à dire hali n'a ma ɲɛ i bɛ se kobakɛ la kana kuma ka wasa kuma ma ɲi. i m'a ye o b'a fɔ ko fɛn bɛɛ ba c'est à dire. a den wolo kuma de b'a ba wolo. voilà fɛn bɛɛ b'a den wolo mais kuma de b'a ba wolo. non ça c'est vrai ça c'est vrai. hali n'i bɛ se o de la a bɛ fɔ k'i ka sabali. k'i ka sabali. ouais c'est vrai sabali. i bɛ se nka i ka n'i ka setigiya jira. voilà non setigi ye ala de. voilà o tɛ a baara. mɔgɔ tɛ se o. jɔn bɛ se ka sabali. voilà. a bɛ ɲɛ mais karamɔgɔ o tigi la ko bɛ cogo di. awɔ ale a kɛ ko cogoya dɔ la ka kuma ka taa sɔrɔ kisɛ t'a ka jaba la. bon ko dɔw nana ɲagami a da la. i tɛ karamɔgɔ gɔngɔn na ye. walayi n dusu de man di n na sa. walayi n dusu ma ɲi. ni ne dusu ma ɲi dɔrɔn ne tɛ fɛn ninnu ne tɛ te ninnu min. walayi. sinon i ko ko karamɔgɔ i ka fɛn. o karamɔgɔkɛ wa. walahi ale kun b'a fɔ a bɛ se ka ko dɔw de kɛ. awɔ nka n'a sera o kɛyɔrɔ la o tɛ ɲɛ a bolo. awɔ ne ye n kangari da ye ka dɛsɛ a m'a mɛn de sinon ne ye n kangari da ye ka dɛsɛ. non o ma ɲi o ma ɲi. ne ko misalilaw n m'a fɔ n ko ne don dɛ. awɔ. nka ni mɔgɔ y'a ka fɛn dɔ sigi. walima ka taa fɛn dɔ bila o. n'i ma n'a sɔrɔ i bɛ mun kɛ. bon n'a sɔrɔ a tigi y'i dɔnnibaga ye. mais ni su kora i bɛna d'a ma. i bɛna o tɛ kɔrɔbɔ ye. mais a tigi ka bɛɛ sigi. mais bɛɛ de ta bɛ taa bamakɔ. bɛɛ ta tɛ taa bamakɔ dɛ surtout dɔnniba. ni su kora. ale b'a gosi kun dɔrɔn i bɛ se an ka question jaabi n'o tɛ ni dɔnnibaga tɛ ni mɔgɔ gansan don. i bɛ taa polisi la. i bɛ taa polisi la ou bien i ka fɛn. i bɛ taa déclarer. est-ce que n bɛ se ka don a ka so kɔnɔ. don. ayi ka don ka mɛn. e bɛ fɛ ka don. kamera kase b'a fɛ yen dɛ karamɔgɔ n'i ye fɛn ta dɔrɔn an b'i filmer. karamɔgɔ mun de bɛ yen. karamɔgɔ ça va. ayi n bɛ na yan. i tɛ i ka so ye. e bɛ ka mun de kɛ dɛ. dili fɛ yan i b'a dɔn mankan bɛna wuli yan an tɛ taa.
On a changé la voie. J'ai été dit, dis-le, c'est carrément ça. Quand on dit, fais ma foi. Il est snor. Ama machine don't tell you now. Ota ebga muni be. Ama fen fouille ni gana. Ayama fouille. Mena mena nyega ngonna. Ah est-ce que bena asora ambe songa dune. Bon, ama dondo nga boli ga cha kwa, ame do nga bo, ame bo kela ma ame do, anga ko ga cha ka bo. Che anga tita. Anga ya do. Ame do nga bo ko. Anga chi wa cha. Boroge sa. Anga boroge sa. Ame karamo. Awo ko Saje no neli mani alao. Lai. kalimana dimera ota iga kisi dore tunila. Ai fui. Gramo. Gramo. Asa nyora boshia oga birere. Iba entretien bon, j'ai entretien de voir. Al muso do teni ku muso. Ai no yi Uti se karamo ne no ne. Ai ba so se gara fele ba. Ouais. Che bomo shita no karamo. So se ga se gara bona. An fara ake wara. Ala noli. Oh, ko ba to alama. Oda. Che manga bulu da tamana mai. Miladi. Ame do yani ka klamiri la ame ta miri sokono. Aka changer ka bo. Ame ta ka ta chinno la. Ame ta chinno la. Ame ta miri sokono. Bravo. Ame na folo. Voilà. Daniele. Ako karamo ko organization ame boru ha. Lai nga sagash. Wallahi nga sagash. Billahi ne ko inete fo mo ko she ya dugoro. Fana sura te ka ne tonyori. Fana sura nte dore ga saraga saga ya ga haram. No senjolo bolo jelala mo molone billahi. Ne tai ala ne tai ra tira billahi. Ai ma sagash ya ala wosra. Saga. Billahi saga ne saga sira ne jorola saga sira la ga haram. Ngane ne dari ndunka ni sadri ni mo go dai do foitivo ala ne ben bela. Ala ka pesa na ngani ye billahi. Karamo sabal sa sheka shin bana sanere ni manera wala ni adalaka anga dalaka sa wala jomvita ni ga wati sira doro ibita wala ni adalaka ni manera ha e ga sabali ga kashidable yame Tili mo ko jime kasi sabali sangan dalaka sa anga na ne kasrabe ga shelawa ne kasrabe ga sheka shila ite ko nyini ni wa oh edu ne da fe momentu ere maka kashe ku ngala bile oh ngera dum ngonga saka shena ma bone ga shewa sagari kumbe bule ya na sa hasiri dendo ashwe no edu bla bilahi tato yasiriani nyasiria bona la raw ma chengo ne be do dimpo ko faka fu bilahi meta dala sisa nega sakabiye aga haram nga sakabiye ay la beli se bako koy ende bi nga sheka shila le fele bi saka kashila adala Chanache fanga sogo nyimini abel sogo wo sheba wuro abel ere be kuma bala ko Chanache ne sogo chien ne ta wati dom kuma ke e o se amona Karamo ala ko Karamo ama botaya Karamo angana tabiya ce yakili sigisa ama nga saka busuna ko busuna kanga data yakili ko ka saka bo na ma nga saka boto ewa ka boto ko Karamo ba saka bona ele ma tema na ka tumi saka o ko fe ama ma sie ka boni saka ewa mama do mama Karamo ko kana na nje sugo la sa nana anye zigiri kana ni ko ba ga ai ko na skora folda bla porta ai fen fonye me femi fam Karamo ma tema ni saka ka don ko na ma fem na sugo da ma wa ai joye ka boni saka Karamo ko bila woro min taw ma de a del ko do di mana kan foda Karamo ka bi dona
hali fiɲɛ ma don e ka du kɔnɔ. Mun ma saga tunna me k'o fɔ e b'a kɛ manamanakan ye. E bɛ sɛbɛn de la. Bilahi i ka saga tunna de. Walahi anw sigilen bɛ maa ma don. An m'a fɔ an ma maa ye min donna ne ka so kɔnɔ. Baasi tɛ an karamɔgɔw b'a ɲɛ cogo min an bɛ se k'a tiɲɛ ten. Maa o maa ye nin saga suɲɛ bilahi n bɛ kɔnɔboli banbali de bila a la n'a tora ko a bila la. a ka haramu n'a tigi ma dɛmɛ ɲɛgɛn da la su in na ne ye karamɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ a k'a fɔ ko tu.